Ewa ani Saudi Arabia tonsigi la Mali ɲɛmɔgɔw ni jamanatigi ye wele bila Maliɲɛnw ka sigi ka kuma sigi ka fɔ de ye damu ye ko gɛlɛya mɛnna jamana na kosɛbɛ ko gɛlɛya mɛnna jamana na hakɛ min na a ka kan Maliɲɛnw ka sigi bɛɛ ka kuma donc u y'anw sugandi k'an bila commission comité de pilotage la an ka président n'o ye Yusufu Mayiga ye ale y'a ɲini an bɛɛ fɛ ko an bɛɛ ye ambassadeur de la paix de an k'an jija an sigiyɔrɔw la n'an bɛ se ka fɛn fɛn kɛ pour que débat ka kɛ ka ɲa sigikafɔ ka kɛ ka ɲa pour que bɛɛ k'i hakilina fɔ maliden bɛɛ ka ɲɔgɔn faamuya bɛn ka na parce que ni bɛn tɛ yɔrɔ min na yiriwa tɛ yen lakana tɛ yen foyi tɛ yen fɛn bɛɛ bɛ daminɛ ni bɛn donc bɛn dun kuma ko fɔlɔ min ye fo mɔgɔw ka sigi ka fɔ mɔgɔw ka sɔn kuma ma parce que bi Mali la dɔ kɛra bɛɛ la mais n'an sigira ka kuma an bɛ ɲɔgɔn faamuya furufuru min bɛ yen bɛɛ k'i ta fɔ je crois que nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye anw yɛrɛ ka wele donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ ni débat ninnu ka continuer internet créera il y a une page bɛɛ bɛ se k'i ka hakilina fɔ a kan i hakilina gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ min nana ni gɛlɛya ninnu ye gɛlɛya jumɛn bɛ marabolo la e yɛrɛ fɛ solution ye jumɛn ye min bɛ se ka kɛ marabolo sabati ne hakili la bi an ka tɔnsigi la a fɔra ko www.dialogue ML an ka tɔnsigi kumaba dɔ kɛra min ye les solutions maliennes pour les problèmes maliens an y'a jira k'a fɔ solution bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ yan bi pour que an ka se ka ɲɔgɔn faamu pour que an ka se ka bɛn donc an k'o solution ɲini n'an ka ladalatigiw ye n'an ka ɲamakalaw ye pour que u bɛ se k'an bilasira awɔ an bɛ se ka kalanbolow sigi pour que an ka denmisɛnninw bɛ se ka kalan cogo min na seko ni dɔnko la u bɛ se ka kalan cogo min na an danbe la an'an ka tabiyaw la an'an ka taabolow la donc ne hakili la n'o bɛɛ sera ka kɛ bɛn bɛ sabati Mali kɔnɔ bɛn bɛ na faamuya bɛ na donc je crois que kuma kumabaw y'o de ye an bɛɛ dusu ɲagalila an bɛɛ lafiyara parce que mɔgɔ caman kumana je crois que a mɔgɔw bɔyɔrɔ ka ca Segu b'a la tɔgɔda mɔgɔw b'a la ani groupement de femmes caman bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ masalaw ni sigidaw la olu bɛɛ welela parce que centre culturel kɔrɔ ye initié an ko sisan ni mɔgɔ min bɛ baara kɛ ɲɔgɔn an bɛɛ wele komi a laɲinina fɔ cogo min na a y'a k'o cogo de la vraiment aw seko ni dɔnko tigilamɔgɔw sen dɔ t'o ye sigikafɔw la wa ou bien nin y'aw ka bolomafara de ye nin y'an ka bolomafara de ye nin y'an ka bolomafara de ye parce que seko ni dɔnko anw ka baara de ye nin baara ninnu ye kuma kɔnɔna na mɔgɔ caman y'a fɔ ko gɛlɛya caman bɛ yen c'est vrai lakana bɔlen kɔfɛ ko ni seko ni dɔnko donna ba la Mali kɔnɔ k'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka Mali caman a t'a bɛɛ ban dɛ k'a bɛ se ka caman b'a la parce que jatew kɛ kuraw y'a jira k'a fɔ hali nafolo sɔrɔ sirabaw de bɛ seko ni dɔnko kɔnɔ donc o kɔrɔ ni seko ni dɔnko donna ba la a bɛ se ka kɛ sababu ye caman kɛ u y'a ɲini anw fɛ anw fana wulila ka jɔ an ye hakilina damadɔ minnu sɔrɔ an ye baara kɛ n'o de ye parce que pour que k'a jira k'a fɔ Mali ko de don faso ko de don ni welelen bɛ yɔrɔ la ni welelen ma wele i ka nin jɔyɔrɔ fa o de ye fasodenɲumanya ye k'a fɔ ka t'i sigi kɛrɛfɛ Mali la kuma caman i b'a ye o bɛ na ni bɛnbalibaya y'a ye ni kuma fɔra ni hakilina kuraw nana mɔgɔw bɛ taa sigi kɛrɛfɛ k'a critiquer bon a fɔra sisan ko critique bɛ fɛn fɛn fɛ bɛɛ ka na i ta fɔ bɛɛ ta ye tiɲɛ an ka tiɲɛw tɛ kelen ye an bɛɛ maliyɛnw de dɛ an kɔni tɛ kelen ye an ka hakilinaw tɛ kelen ye an ka tiɲɛw tɛ kelen ye mais an bɛɛ jɛnnen bɛ Mali la o kosɔn an bɛɛ ka se ka lajɛ yɔrɔ fitinin min bɛ sɔrɔ an ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ wele ko dominalité commun an bɛ se k'an ka bɛn sigi o kan k'an ka kelenya sigi o kan pour que Mali ka se ka kɛ kelen ye sinon maliyɛn sɛgɛnna dɛ an sɛgɛnna kosɛbɛ wa anw sɛgɛnna cogo min na jamana ɲɛmɔgɔw fana sɛgɛnna o cogo la wa bɛɛ de sɛgɛnna donc mɔgɔ kelen tɛ bon an bɛna to sɛgɛn in kɔnɔ wa an bɛna bɔ cogo di donc dɔnnibaaw ko ou bien an bɛ jɛ sisan ka kɛ badema ye ka ɲɔgɔn faamu ou bien n'an ma kunnaja a bɛ se ka kɛ sababu ye an sibila tunu parce que diɲɛ kow bɛ bolo min kan bi jamana bɛɛ de b'i bolo don ɲɔgɔn bɛɛ b'i bolo don i yɛrɛ kɔrɔ n'i ka jamanadenw pour que ka bɛn ko la n'an tora kɛlɛ ni farafarali la an bɛ laɲini min an t'o sɔrɔ dɛ o tɛ anw kɔni seko dɔnko baarakɛlaw o y'anw hakilina ye o de kama kabini an welela nin y'a siɲɛ fɔlɔ an ka wele dɛ kabini an welela an wulila ka jɔ an ye ci bila an ka faitière ma faitière 3 faitière belebelebaw bɛɛ nana après mu FEDAMA o réseau olu bɛɛ nana wa artiste caman nana dɔnkɛlaw b'o la peinturekɛlaw b'o la an ye concours fana lancé n'an b'a wele ko peindre la paix qui est un concours national
Bibina, Mali, Kata, Kaïfo, Kidal, Fotaudeli, Bébeka, Pep, ils sont tous en train de perdre la paix. Voilà, parce qu'on n'a pas fait qu'il y a un Malidem Bénéka. Il y a un Arabi pour Galara, Dialgo Foro Kera, on m'a fait un tout Galama. Parce que Bemamelo, mais il y a un Malidem, Dimson Beka, Pep, dessin. Kata Kita, il y a un concours Kala Capricala. Au fait, on a musique, tonski, on a le symphonie pour la paix. Pour que Anye Mali Dongli Kolobeta Kata Bozmana Tarafugata Taraboruna Ani Kata Songoy Kata Tombouctou Ani Beka Dongli Taka Kedoka pour que Kayira Malona Kafo Mali est cléné on est cléné donc on peut jouer air cléga pour que Mali Ka Po Zobala Ka Klenya Dobala bon artiste il y a eu Ka Barake ni acteur culturel c'est qu'on doit la bon pour que plus joro fa to ka kila an joro yi wa mba nyini segul do barakala to be fe information yi ni bebe se mi le sigoro le koke faso ko de do voilà donc amanga anga to ko fe parce que nanya ira ka fo anga secteur on des précurseurs yi jamana chamana ni premier ministre Bouraye ministre de la culture de Bela parce que culture yi fe bay parce que bebo de ko donc vraiment namba fe ka jamana demain il y a des demain parce qu'il y a côté donc vraiment ci bilale no bema anga ñogon solo bebe se ka minge iga centre là bebe se ka minge iga festival là iko ke parce que de non ni ma fenge ni ici aywa itla ka buka benabno parce que moko cité bo kenema kana mali en place là wa jamana fula tambulo mali de ya clément bulu na tiana a tiana yi wa martina en place là wa martina machi c'est ka bo kana clé ban ñogote anga frafna dunu babaw ko on ne développe pas, on se développe. Qui est le mieux pour y avoir un peu de temps. Au cas où, on va faire on va y bon. Donc, on va faire ça. On va faire comme on va faire bon. Parce que, on va dire cela. Voilà, on tient pas une. Ça va?